Ala dum. Yeah. See. Round. Wala lesi. Yeah. Nako mutum ni sampai ngambu. Lu ba ko betul ba. Ya cewulu waru la ta. Dere chado. Ini bala ko into ba ke danga dien de. Na fara ma muto shu nga che. O war ko rek la se ganyen. Ere ga imagine. Yala mga yala tolong mi yoro. Sa bu. Sana am plan de fosi. Wa yala ka tu ni. Itu la ko yi fama. Imagine ko zega ta kuma na kama. Sega defne danga dien. Ale fene ale be wo be de ba. Ila che na du ma da nga cha ko yi. Ko ko mi siga nya to na. Na na ma de de. Mira, la ataque na wala sera gra mutu ni masa. Ni vale o por agua. Cere fana ma kalama ko ku nyaamle no sisa Ka ko jumeni nyama. Ite nu mana suka dabla. ce ni diga cere ya duruni gwi minta Ale de ce nga ce ni mala ce ke to kabala ne war min do na fati 1 million bo ote ce mais na fene nyamle do ne bulu na fene ma jate mine Ka jumeni nyama mi. mais a yɛrɛ tɛ ka na ni foyi ye sisan moto tɛ ka na mobili tɛ ka na foyi tɛ jamana kɔnɔ sisan min kɛ burunu ni sanfɛ san. Ni fɔlen no agent la. N'an tɛna taa agent wɛrɛ ta. Sanu mana fɔ la ka tɛ kelen ye. N'an ka taa dɔn. Ne yɛrɛ kɔni m'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ ko ninnu bɛ kɛ sisan mɔgɔ ninnu man ɲi. U k'i minɛ dɔrɔn k'i ka baara ban o si tɛ kɔrɔsi. Ale bɛ dɔw kala ma bolo. siga t'a la mais n yɛrɛ bɛ tila ka a jateminɛ hali ka 40,000 ci aw ma pour que aw bɛ se ka fɛn dɔw san o la. Patron. Non nggak coba ɲɛnama ye. n bɛ taa n ka ci dɔw ɲɛnabɔ. Non i b'a teliya de y'a mɛn. O ye ko dɛ. Yɛrɛ kan ka adamaden nɔfɛ yan. An filɛ ɲɔgɔn fɛ. E baru boleh. E waktu mau kita nak tak boleh menikah. Business orang business ni. Itu kau bilang ni. Hujan. Ya kebetulan nih orang pelacak, ukir dulu, abang kalau nama asyik ni, anak aku tinggi ni, aku tinggi ni, aku dah lalu dari. Wala n ka cɛ ça va mission dɔ sɔrɔ la quoi n ye mission dɔ sɔrɔ Segu donc i kan ka taa yen. Tuh cuma ada. I yɛrɛ kunna su rɔ donc fili de don i b'i jija yanni semaine ka ban i ka taa o gérer ka na. Ni sekarang ngatur mana? Kɛ o la sa o to yen o ko to ne ma ban i ka taa nin gérer ka na.
ka daminɛ bi la yanni semaine nin bɛ ban i jija ka taa ɲɛna ko ba tɛ ne fɛ ne bi u y'an ka cɛ awɔ fana ka an ka ɲɔgɔn ta a ka di ko delila ka diya yan yɔrɔ la n'a jara dɔrɔn a y'a jɔ ay tara dam karta ni waro wo subura la ka subuwa wallahi mu sara ne ma faki zili da yake zili wato mu su mu don na do ana mu kuma ko ba ni si ani mu su ko sare yo mu su ko ni mu na ke to ko da yo ni ro ro ni ku la su di bona na business ni ndege ta ado iba kala man jagi magla odo ni be na ay dina na fana ta drone buat ara ne ni ta ke la ta ko ani nyora la wala ta chi ni na mo su ta wala ti oh ya ta si ada apa ni na ye cɛ i b'a dɔn ko hôtelba dɔ de bɛ Segu ye n y'a bila ka to gardien de la donc moto kan ka jɔ parking na k'ale ka parking kɛ a ko moto tigi ma k'a tɛ parking jɔn ko ka petit kɛ i ka petit dɔ de bɛ yen nɔ n yɛrɛ de y'ale bila ka taa petit ni taara ale ɲɛfɛ donc ale tagara yen sisan donc gardien de ko sisan ko ale tɛ mɔgɔ si ka moto kan donc ale de bɛ ka moto ninnu kan ka moto jɔ ka sɔrɔ a ko kan ka donc k'a ye moto fila sɔrɔ a kunkolo ka kɛnɛ dɛ denkɛnɛ yɛrɛ Segukaw tɛ yan u bɛna bɔ ko kalama non Segi m'a dɔn o la n'a kɔni une semaine kɛ yen nɔ a mana ni moto ye kɔni non moto 5 a dɔgɔyalen ye 5 ne yɛrɛ y'a fɔ a ye n k'a ka jija a kana jigin moto 10 ou bien moto 20 duguma parce que i b'a dɔn sisan i yɛrɛ k'a fɔ de ko Bamakɔ filɛ ko ma nɔgɔn sisan drone bɛ fan bɛɛ fɛ donc n'ale taara yen sisan donc o tɛ yen mana ni moto ye Shin bukan ini semua kalau mau kusun oh akhirnya Isa kau fikir ini tanto karena jigina ay mau ye alai dah berapa kali sudah me pagar filé o don o te ni ga je ni ga besi ni kwa no na ikala kana ga ke kilo kana jigina we oh cho de che wa che la we o mane ta do a wala entrenere de ga shamburu kono fa flori frase punta ola i da gorotola ma se ga papa ge o te che ne ga che do ni sumo ko da ni do ni ne fana y'a fɔ Segu n ko ale ka dɔ bɔ a ka fɛn ninnu na a taalen fili fan de muso bɛ k'a kan fa kan yɛrɛ de kan ne tɛ ko ala ka jugu ala jugu ne tɛ dan dan tɛ nin nɔ ala minɛ sini da sira ya shafi ko fa balla ka tunne yɛrɛ k'a sara de donc a tilala ka segin ka na ara fɛ tuguni quoi ina ɲɔgɔn dɔn parce que don ne ye wele kɛ fɔlɔ bɛ sanfɛ n to fɔlɔ de tun ta ah no número contiene la de i t'a dɔn kɔnɔ donc ni
a mago b'i la dɔrɔn n b'i wele k'a d'a ma ou bien. Voilà, merci hein. Tiens, numéro tɛ nin. Waati tanga sira bɛ na. Ni laɲini b'a fɔ aw ɲɛna sini waati. Cɛ o to yen sa an ka cɛ i mana ninnu sɔrɔ dɔrɔn cɛ u gosi ka tɛmɛ cɛ. K'a gosi ka tɛmɛ don an ka cɛ. Ka cɛ ka téléphone bɔ ɲini k'a ci ma. O bɛ na ka cɛ n'a mɔgɔ. Cɛ o de don sa n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn non i b'a gosi ka tɛmɛ. Ka cɛ bɔ an bɛɛ b'a bin na. O b'o la. Bien wele o kamini mawdu yaro so sube nor la ka la kana mo fa nabe jamana ko na ro anina din fitini nun ne na am dem le kile alaka o mele dama ni mɔgɔ ninnu bɛ sisan mission de guerre de b'u bolo tiɲɛna an tɛ se ka baara kɛ tan cogo la n'a fɔra minɛn min bɛ nin bolo ala t'an bolo ka se ka baara kɛ ɔ dɔrɔgulen dɔ fana u bɛ ka dɔrɔgu sugu bɛɛ lajɛlen ta fana n'an b'ale ka condition falen nin tiɲɛna an tɛna se ka baara kɛ nin kan wa o t'a bannen e ye dilen ka kɔgɔli min minɛ ko n y'a ka kɔnɔ kelen tiɲɛ n tulo b'a ŋununa k'a labilalen don komi n k'a bilisiri don mɛ n k'a ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ ni gɛlɛyaba kɛ i ka vi bila dirige a bɛ se k'o mɔgɔ sugu minɛ k'o bila maɲumanko la ten tɔ vraiment a ma ɲi nɔ. N'i ye aw ɲininka aw kɔnɔ k'aw bɛ baara min na k'a yeli tɛ o yanni ne ka kɛ exposé ne kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn ne ye nin di jamana ma an bɛ fanga ta don min na ka finiw ta don min an y'a nin di jamana ma k'an bɛ sa aw kana ɲinɛ mun don a bɛ sara aw ye. cɛ ma i ma dɔgɔya ma tɛrɛ ne bɛ se ka kuma sɛbɛn mɔgɔw fɛ kumaw fɛ n'o ta cogo la ne tɛna se ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn yɛrɛ I daminɛ ka bɔ mun na mɔgɔ la mun don ne bɛ kuma e bɛ kuma Dadamu Ata ka bɔ yan. E b'a dɔn mun de ne ni cɛ I sen bɔ manamana mɔgɔ ninnu sen na sinon mana e dimina dɛ n tɛ dimi mun na jamana kelen don ka n ka hakɛ bɛɛ lajɛlen d'a ma expliqué don ka sen d'a kan e bɛ fɛ ne ka dimi yan
Mina dimi ya. Kanu fama. Ebo expone mo mi. A chest ni mi. Akili ba na kuyi. Me be ga kota tuba ma atita tinjoni. Ni tira ka tuli. Abaka ne ba mi ne ko fo. Ni talin tala. Talin tala. Idu wadala. Ore mi wana. Ni ka tala. Ebe mu ne fo. Ha? Am pole pesa stra mu fo. Ebi yere ebe kuna ngure ebe chichiga kuma wa foi. Nansira be. Yamna. Ibe buya ni sipoli yerde. Ko bena, tara ba mi man gasire. Offline no moto. Mais ebe yere mi. Idu masabali. Iboro jamana ije ka faradi. Mo kele sira ko gla. Aba ne rin jare la leche. Ima ibu ene ya. Che, o ma be fanga kala. Kala dulu. So ma te murtan sigido. Ha? Anya mi anya la murtan e wado. Apa ne donya fa. Yo wi mo te ala gisare. Ah, che, murtan e mali are sagano dun jemu ko be. Wa mi to ka akuma me ide. Ni ya on bora ngata ko na ma ka fanyi na nante fan so anti sagano su. Che. Obe. E won ne business to ran ke sura. Aha. Oh, chambulu donge. No, e ku sa ne sa. E na sira business. Mais tu connais le conseil nous. Allez, on va l'amener de me la motiver déjà quoi là. Où est? Tu connais ça? C'est ngana. Oki yo polo de ute sisa. Tori. Ni raga metri kan ngana 1 million dia. Hein? Combien millions? 1 million. Eh, on se le malin. E ma ko. Tel mi war ga soro malin. Am so mata ko ji sanga ka tan yera fa. Non, on tient ko nyo soro ne ta. Mais les ganti do ça. Où est? Anti chenyo wa ko lo. Tu ka do. O janyere de ngache e ngamu ngoli. Ouais. Ouais. Lebe gitu lah. Awo, itu nak. Do kan. Ha? Tabu ko mi yera kunno ko ngono sane. Ah. San jare. O ngache ne ta duro kana bulu duni. Program sa ko do fara nyo nyo. Ah, to bi jan turu. O be sense la duro kana do. Drone be to mo wala. Ma ko mo ko. Ben ama kuma ga tuda kuma kala sa ga kele ko ko ga ti ke ngani. Rep ti ti. Tu es ma fina. Ani ya kuma ko mo ese ya ko do ke ngani. Anula. Oh, ça va? Ko ka? Ingat kan. Wala dai. Nasi. Ini nih kalau sih, dia tidak sama. Jola. Kita yang malu. Nah, dos andro awal saya tu regu kan. Okay, problem tak lah. Abi. Sawa. Sabar. Ini kan buat itu. Ang apa sih? Aku kaca. Mungkin aja. Indah mungkin itu. Sawa. Sawa. Dia pun kuat telefon iPhone sama dia. Yoro abu mau waktu mana tu ni? Abi telefon tak kapan orang jumpa kasoro. Pun setan. Samina million di jija. Anak telefon pula dia telefon pun mereka. Tapi mau. Ya bang. Ya bang. 1 million di bagawe Bamako ya. Bagawe ni kana ni bilade. Ni salen bele de ga jogo. Ni ni blanda ti ga chegola. 1 million. Ote foi. Ha? Dem na pendo ko ngasi ni. Dem gwa kalo ko mo ko be. Ha? Ah, orozi ta ke ka foi gana. Kana bilade ike pe o mina wa mo ni na. Ne ma. Ko me jane ko ni ije fo. Ya la. Wala. Bibe ke me mina ni. So na nyege. Ni fighting ni. Ike ni ni. Número. Ni mo ke ni mo ke ni bare. Ni masa. Oh, ni jarang ni deh. Mekla ka singi. Na ba ko be to gudu. Wala nga ko te chula. Ni jarang ni deh. Mekla ni faham. Ado. Sibri.
boss. Il faut l'endo. Eh, ngache. E ma téléphone là. Mais ne ma la yewa. Ouais, nyai. No boss ni jaran kudu. Mais kana to ka ngati fin bla téléphone ngone ko téléphone ko garanti ndé. E fona e wele ka kese. Ouais, OK. Ni ngo boss. Boss is chedi mai da. Aha. Chedi musulmanu sible me gerena ne. Boss. Ore ko me la fona. D'accord. Ah boss. Ya bala. Si la milliard en train de Clé. O te fui. Ada tu la mana di. D'accord. Chedi mai ne. Asibri ifana ni mala ga tuga do ibu fegi faran jugu ga ne. Ifini ka teni ka ko ni fesa. Ouais, ne ma fina ko mini bloqué. Ibu ta pela do. Ele fa. Dia número 2. Ika numéro 2 mo e bene do. Wallahi ne yire. Fo ka njara bija. Ima ngam foro. Wallahi ka ni ko. Masa. Ikati ha mo ba diga bonga to ko ga numéro dia. O te jara bila re ne fa ni mo ka di mo ko nyala ere di ka fa. Problem ta la sa. Oh. Metla ka singi. Okay. Ika sabali ka ngapel tare. Awanya fa. Iba ta kon. Ika tare. Ne fa ku ne. Ya fa. Jara ni ku. Nimna ke fen original festa. Ma ta tin da can to boye da. Ena ma besane. Ani na ma. Abora ka. Venire no sogona no ni tanto. No se kan wini ngapu yo sogona fra ko. Ka jara nin sibira bisa nya fo ngamoto jole ni ko mita tungwala ka ta nyi ni manye soro fana ndana soro zu danga dindo nga moto ta ka ta nai Ne fa zo san zo ni de miri ko barka fure te ane tanti ka liksi bote utaro dakar ego laje zo ba ma de holo ne ba kamele ngoro ki ba barama billahi walita fa ka bolu danga dia da esa ala ka ne ga senga to juga wallahi an mambla muy ngoni tera bare boy iga warki ma o nyai no ta ko nyara mira mira mucho no ta ko udah fui apa sama gue Sebelum tu nanti ya, alam mau korong. Ini nanti barat, ini tu tak.